Aw bɛ ka jakanso ale min filɛ o tɔgɔ de ye ko Sirifula jakanso. An bɛ aw fo k'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ, Ala ka jɔ sabati ka wuruki ka bama ka to a ma kadaw. Aw bɛ ka jɛmukan min fɛnɛ filɛ o ye n ko ka jɛmu ye min bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun nin tuma in na. An bɛ barikada kɛ aw ye aw ka o jɛmukan in sugandili la k'a fɔ aw ma tuguni ko aw ni jɔ. Aw b'a kalama k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen an ye wele bila karamɔgɔ belebele dɔ ma n'o ye n ko karamɔgɔ dɔ ye min ye karamɔgɔ Burama kalanso Danbɛlɛ ye. Ale ye ɲɛsinnen bɛ n ko kɔnɔna na diinɛ ko ma, kuranɛ kalan ka kuranɛ lajɔlɔn, a ɲɛsinnen b'o ma. Karamɔgɔ Burama Danbɛlɛ, i ni jɔ. Ma ka jɔ wuruki ka banba kan tira dɔ kadaw Kongo jan, i ni jɔ. Awa karamɔgɔ, dɔgɔkun tɛmɛnen an ye ɲɛfɔli caman kɛ kuranɛ yɛrɛ lajɔlɔn kun na i fɛ, an ye o ɲɛfɔli kɛ, o ye lajɔlɔnni yɛrɛ kɛ bi. Komi dɔgɔkun tɛmɛnen an ye baro bila yɔrɔ min na, n'o de ye k'a fɔ minnu ye kuranɛ kalan fɔ bakara ka se ka kuranɛ lajɔlɔnni ko ye, n'a sɔrɔ bakara fana bɛ se ka lajɔlɔn i fɛ, i y'a yira k'a fɔ a bɛɛ an ye dɔ fɔ olu ta la. Anw minnu ma kuranɛ suranjan kalan, ni anw ye seli suranw dɔrɔn kalan, anw fana k'an ta an bɛ mun kalan seli la, anw ko bamanankan fana kalantɔ la, mɛ an fana mago b'o la bi karamɔgɔ. O de la an y'i wele ka na bi tuguni kɔ o ka se ka na ɲɛfɔli k'o la karamɔgɔ. Karamɔgɔ jɔ sanfa dufa ye ma i ni cakɛɲɔgɔnw. San'an ka tɛmɛ o kan, an bɛ an karamɔgɔ a n'an fa Serifu Usumani Madani Hayidara, Hayidara, an ka foli y'a ye f'a ka denbaya la. O tɛmɛlen kɔ, an bɛ yɛrɛ fo Kongo jan Adama, i ni cɛsiri, i ni wuyangiri, i ni pakisaya. O tɛmɛlen kɔ, an ka foli bɛ se n ko mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma, k'a daminɛ n ko mɔgɔ min mana fɔlɔ ani minnu balolen bɛ yen. Kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'an sinsin ka foli belebele ka waleɲumandɔn kɛ an karamɔgɔ belebeleba ye, n'o ye Solomana Kante ye. Ala ka lahinɛ. Ala ka hinɛ Ala. Ami. Ale min bɛ su la bi, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hinɛ, Ala ka yafa k'a ye. Anw minnu bɛ yan, Ala ka ɲɛnama hinɛ kɛ an fana ye, k'an kɔ banba, k'an ɲa banba, Ala min o kɛra, Ala k'o kɛ, Ala ka sura kɛ a ma lafiya ye. O tɛmɛlen kɔ, ne ye Burama ye, n tɔgɔ ye Burama Kalanso Danbɛlɛ, ka bɔ Mali la, Mande Mali, Segu mara la, san Tɛnɛniba. N bɛ yenkaw bɛɛ fo, n ye Tɛnɛnibaka de ye. N bɛ Tɛnɛnibaka bɛɛ fo, k'an ka karamɔgɔ belebeleba fo, n'o ye Adama Ajaka Adama Butikini Kulubali, n ka foli y'a ye. Fo n'i y'a kɛ Kamara n'o tɛ. Maliki Danbɛlɛ fo, ka Sidiki Jara fo, ka Sidiki Danbɛlɛ fo, ka Zumana Dawu Jɔmasini dɔ Sɛbɛlandi k'a fo, ani Banu Toɲina Dalu Kɛnɛ k'a fo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya k'an ka komoba fo, n'o ye Mamudu Sangare ye, an ka foli y'a ye. An ka foli bɛ n ko ŋwana bɛɛ lajɛlen, an ka foli ye bɛɛ ye. O la n bɛ Kongo jan Adama fo kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a ka ɲininkaliw jaabi, komi kumafɔlenkɔrɔ tɔ ye dalamaga ye. Lɔgɔkun tɛmɛlen an y'a bila da min na, o de ye dɔsari lajɔrɔni ye. An y'o de fɔ, n ko lajɔrɔni de ye kalanko ɲuman ye. Ni an ye kalan ni sɛbɛnni sɔrɔ mɔgɔ joona minnu na, n'olu ye arabuw ni lɛtɛnw ye, ɔ arabu kɔni fɛ lajɔrɔni de ye tajiwidu ye, n'o ye kiraatul mujawada, ka kalan cɛɲi kɛ n'a saritiw ye, n'a sariti kuma naani ye, izhar, ikfaw, idgham, iqlab, n'o de ye olu ta o ye. O ye arabuw b'a fɔ min ma ko lajɔrɔni. Ka na amdadu, n'o ye madu ye, madul iwad, madu arduli sukun, madu tɔbi, k'olu fana fɔ, o fana bɛ u ka lajɔrɔni saritiw kɔnɔ. Anw fana t'a la, dɔ wɛrɛ t'a la, ni san biri mari jɛna, n'Ala ma baasi wɛrɛ kɛ, an fana bɛna o ɲɔgɔn de ladegi. Jɔyɔrɔ ka dɔn, wuriyɔrɔ ka dɔn, kamajigi ni kamayɛrɛ o différence ka dɔn, a samanen a n'a samabali o fana différence ka dɔn. O de a bɛ fɔ o de ma ko kalan kɛko ɲuman, ka kalan a tajwidu. Minal mujawa al mujawada o de ye fɛn cɛɲali ye. Donc tajidu de fana bɔr'o la kalan bolo ma ko k'a kalan ka ɲa. Anw fana taara n'a fɔra k'i ka fini siri k'a cɔrɔ, a kɔrɔ de a siri ka ɲa, a siri k'a jɔrɔ, k'a lajɔrɔ, o kɔrɔ de k'a kɛ ka ɲa. Kɔnɔnagɛya dafanen na i seko bɛrɛya la. Ni san biri mari jɛnna hakili la an b'o o kɛnɛ filanan de kan nin ye. O la jɔ bɛ jama ma, Ala k'an bɛn pakisa ma. Karamɔgɔ. Karamɔgɔ, ɔ an bɛ kuranɛ an b'a daminɛ kuranɛ duguma suran jumɛn na? Donc karamɔgɔ, yanni an b'a daminɛ ye, an bɛ kuma dɔ bila o ɲɛ komi an bɛ na kalan yɛrɛ jiginna suran min kan n'a bɛ fɔ o ma ko joli sinbi fɔda. Ikra. Anw ka kan na a tɛ fɔ joli jalan dɛ, joli sinbi fɔda. Joli bɛ ja, a bɛ simi, joli bɛ bɔ simi de la ka ja. Donc joli sinbi fɔda n'o ye suratul alaki ye. Donc an bɛ na o de lajɔrɔ. Ni san biri mari jɛna, an y'a fɛ k'o lajɔrɔ an badenw ye, dugumamɔgɔw fana k'o ta sɔrɔ a la. Karamɔgɔ hakili la i ka ɲininkali ye o ye. Karamɔgɔ, an t'o daminɛ. An ka taa ye karamɔgɔ. Karamɔgɔ, o dɔn k'a fɔ an lamɛnbagaw ye, nin ye suratu Ikra de ye bamanankan fɔtɔ sisan. Bamanankan na, ni san biri mari jɛna. Ikra ye fɔda ye n'o ye suran de ye, suran 96nan de don dɔsari kɔnɔ. Dɔsari le ye kuranna ye an fɛ. Jeli sinbi fɔda ko makaji le, ale ye fɔda de ye min jiginna Maka. Lafari ye 19 n'o y'a ayaw ye. Donc kurukaru fɔda a b'i komi a jigira o de kɔ. I y'a faamu? Donc o sira fɛ an bɛ na lafari le kuranna, wala kuranna fɔda fɔlɔfɔlɔ de don suran na. I y'a faamu? Ale de jiginna bɛɛ ɲɛ, a ma jigin fɛn kɔ dɛ, ale de jiginna bɛɛ ɲɛ. Donc an bɛ na ale de kalan sisan. Kosɛbɛ kosɛbɛ. N ye tanga taara la Ala la ka bɔ gbɛdɛ kuru la bonda ma. Ala tɔ la ma hinɛ lale, hinɛ lale. Karan damina i mari tɔ la, mɛ ka danni kɛ a ka mɔ da jeli sibile dɔ. Karangede bawo i mari le ka marange ɲɛta di. Ale le kala lɔnni kɛ kala la, a ka mɔ la lɔnni ko la, a tɛ dɛmɛ mɛn lɔn. Han mɔ ye danna dɛmɛna le di. Ko abada ye abada banaya. Kɔsa in dungɛtɔ i mari le ma jate. I ka ye ba, i ka ye ba, mɛ ye fatandilikɛla. Mɛ ye fatandilikɛla Ala la joona, o b'a kɛ sali la. I ka ye ba n'a ye kandaya le kan, wala ka jamarili kɛ fatanga le la. I ka ye ba n'a ka masɔsɔli kɛ ka kɔ don. I Ala a ma lɔba ko Ala yelikɛla. Nbaha n'a ma fada an da sama a tinzi ma. Tinzi wuya fɔla futundila kani. A y'a kɛrɛ ma kele fasa ye. N fana di tɔnbolo malo ma kele. Kɔni i ka kan min da. Ani timidine ani masundoya la gwaku. Alaba ka tunya bange ala kiraba Mamadi ka lase anu silamalu bɛɛ y'o seere di tingi ni jɔ ye kiraba Mamadi ma dun. Ala ka kɛ ten. Nin ye Ikira suran ye. Ɔ karamɔgɔ, mais an bɛ fɛn dɔ fɛnɛ ye, ni a ɲininkali ka d'an ye kosɛbɛ, an ka kɛ ngomɔgɔw la. Ɔ nka komi e yɛrɛ ɲɛsinnen bɛ kuranɛ ko ma, n'e nana yan bi, e kɔni tɛna bɔ an bolo cogo si la ni an m'o ɲininkali kɛ. U b'a fɔ aw ka ngo kuranɛ in ma ko kuranɛ kɔrɔ de don. Aw yɛrɛ kuma, aw y'a faamuya cogo jumɛn na ko kuranɛ tɛ dɛ, ko kuranɛ kɔrɔ de don? Aw ye, mais e bɛ k'a kalan cogoya min na, a bɛ i n'a fɔ aw kɛlen don k'a kɛ kuranɛ yɛrɛ yɛrɛ. Karamɔgɔ i ni jɔ, ma ka jɔ wuruki ka banba kan tɛra dɔ kadaw tingi ni jɔ ye kiraba Mamadi ma, ale min nana ala la sanba lase an ma. Kuranna ye sanba de ye karamɔgɔ, i y'a faamu? Donc sanba o ni sanba nana ko bɛɛ k'i ta ta, n'a y'i diya e b'i ta ta wotoro la, n'a yɛrɛ y'i diya i b'i ta ta mobili la, n'a fana y'i diya i b'i ta kɛ katakatani kɔnɔ ka taa. Donc ni dɔ ko ko e ka o sanba k'o tɛ ala ta ye, ala dun de ko k'ale de ye kan bɛɛ dan, kan yɛrɛ tɛ ala fɛ. Ala ka sanu kanko ma, ala kumana de, ala kumana bɛɛ fɛ karamɔgɔ. Donc a y'anw foroba doni a n'an foroba kurundun, a y'o le na arabukan na. N'i y'a bɔ o arabukan kɔnɔ k'a bila kan o kan kɔnɔ, o de don cɔ. A bɛ komi karamɔgɔ, i ka ɲininkali in, ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Nin bɛ ka kɛ sababu de ye ka maa caman lafiri kurananko la. Mais an bɛ min ɲini an badenw fɛ, a ye kuranna kalan. N'a ma ɲa, kuranna ye san 9 de kɛ Saudiya Hijaji jamana na, sɛgɛsɛgɛli bolo ma ko na aw fɛ. N ko kuranɛ in. N ko kuranɛ in. N ko kuranɛ de ye san 9 kɛ. San 9 de kɛra karamɔgɔ. N ko kuranɛ bɛ sɛgɛsɛgɛ la arabuw ni ɲɔgɔn cɛ. Saudiya jamana. Saudiya jamana na, ko ba olu ta kan in faamu, minnu b'a faamu olu k'a sɛgɛsɛgɛ. N'a kɔni yera ko kan kurundun b'a la, kangwɛ b'a la, kamasere b'a la, kan sariya ko dafalen don a la. Grammaire ye a n'a conjugaison. A b'a fɔ naw de ma ko grammaire. Ani a sariya ye arabukan na. Voilà. Sariya de ye arabukan ye, anw da ye kurundun ye. Kanko sariya ou bien kanko kurundun, o de ye nahawu ye arabukan na. Ani n'a lisanu fana dafalen don. Voilà, n'a lisanu dafalen don, n'o ye nɛn ye, nɛn ka yɛlɛma yɛlɛmali ye, n'o dafalen don, ko baasi foyi t'a la. Ko ba kira ye bɔra olu de la, kira ka doni ye olu de ka doni ye, k'a lase a b'olu ma wajibi de ye. Donc olu y'a don k'a gburindi. Ɔ karamɔgɔ, Makan de y'aw ka kuranɛ in sɛbɛn ka o de ye kuranɛ in gburindi. Karamɔgɔ Sulemana Kɛnɛ ka kuranɛ in dara minɛ k'a sɛbɛn. Ale m'a fɔ k'a b'a kɛ kuranɛ ye dɛ. Karamɔgɔ y'a dara minɛ de ko nin ye kuranɛ kɔrɔ ye, n bɛ fɛ n kan girin mɛ ɲɔgɔn kan ka ala kumakan faamu. Arabu yɛrɛ de y'a sɛbɛn a kɔfɛ ko Kuran, olu de bɛ arabukan mɛn. Donc anw ta in ye kuranna bi kan 41 de ye yɛrɛmali la kuranna na. Arabu ye Makan ye min yɛlɛma. O ye min yɛlɛma. Donc ni mɔgɔ dɔ k'e ma ko e t'a ta ye, bon o kuma o jaabi ka nɔgɔn. Karamɔgɔ Solomana ye sɛbɛnni in kɛ ka daraminaliw kɛ, ma sɔnna critique ma, n'u ye ka a sɔnna critique ma, n'u ye ka mɔgɔw ka ko makiti a nɔ. A ma ban. Mɔgɔ min ma jɛn ni yɔrɔ min ye, a ma ban. A labɛnnen bɛ k'i sigi. A ma ban. Mais a ko di ko yanni aw kan makiti, n b'a ɲini aw fɛ aw kan nɔ dɔn. N'aw ye ne nɔ dɔn, baasi foyi tɛ n ka makiti la. Donc e tɛ n k'o dɔn, e k'i sigi k'i b'a makiti, o ye kirimu de ye dɔnni sira fɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ. E bi fɛn ɲini k'a dɔn fɔlɔ. Ala y'o de fɔ kuranna kɔnɔ k'aw kana aw jɔ fɛn kunna, ka fɛn fɔ fɛn ma, ka dɔ kɛ fɛn na, ka sɔrɔ ti o ko in dɔn k'i k'a dɔn i bi jɔ min kɛ o fɛn in ma dɛ ɲa ni tolo ni da ni soraɲɛw bɛɛ ye ɲininkata de ye a e ti fɛn min dɔn n'i tere d'a ma ka dɔ fɔ a ma karamɔgɔ ko nin tɛ foyi o tɛ baara wuli ye bolo donc o sira fɛ tuma kama ka kuma jaabi karamɔgɔ sɔnna makitiri ma mais a ye makitiri kurundu n'a sariya kɛ min ye k'i k'ale nɔ dɔn k'a ni kunfin tɛ kuma i y'a faamu donc kunfin de ye mun ye mɔgɔ ye kunfin ye fɛnɛ ti fɛn min dɔn donc i bɛ fɛn ɲini k'a dɔn i bɛ sɔrɔ ka kuma kan k'a bɛ daha ou bien n'a tɛ daha ou bien ka taa ala ni kira nɔ lajɛ n'a fɔra kira ko kisi nɛɛma b'a ma ko a yɛrɛ bi taa ka fɛn fila to yan n'o ye ala kumakan ani ale ka saranu fɛn min m'ale nɔ sada n ko kan na n'a fɔra ko saranu saranu de i bɛ masarali min kɛ kɔ n'a bi to i kɔ k'i nɔ seereya o de ye saranu ye donc ko a bɛ taa k'o to yan an fa satɔ ma nin fɔ an ye voilà an fa ye nin fɔ dɛ donc o min filɛ o ye ko maa d'a ma fani a bɛ o ko in kan k'aw tɛna fili o kɔrɔ ye b'a yɛrɛ ban n'a y'o bila don a bɛ fili a bɛ fili dɛ donc o rɔ n'aw ye ɲɔgɔn sɔsɔ fɛn min na a y'o fana fɔ k'a ye sigi ala ni kira ma o kɔrɔ de a ye sigi ala kumakan ani kira ka taabolo ma n'a ye min ye ko haramu don o haramuyara n'a ma min ye t'i ka cira karamɔgɔ t'i ka cira kira ko diinɛ o dafara haramu tɛna bilen k'e bɛ n'o fɔ dahani tɛna bilen k'e bɛ n'o fɔ k'o jakusa donc fɛn dahalen o fɔra a y'a fɔ a ka saran dɔ a ko alihalala bɛ yinu wali haramu bɛ yinu ko harala bangera haramu bangera wa bainahuma umurun mushabihat ko koɲa ɲagamilenw bɛ yen ko waman taka shubahat ko ni maa min y'i yɛrɛ tanga ko ɲagaminen ma ko kadistabra k'i kisira i kana la ni maa min y'i yɛrɛ dɔn a la k'i filila donc i ti fɛn min dɔn o to yen i bɛ min dɔn o ɲɛɲini ko ɲini a dɔnbagaw fɛ ka tila k'a fɔ dɔsari kɔnɔ k'a ka ko dɔnbagaw ɲininka. Karamɔgɔ i ka nin o kuma in bɛ kuma la sisan minnu bɛ ka n ko kuranɛ in fɔ k'a fɔ kuranɛ yɛrɛ tɛ yɛrɛ kuranɛ dalaminɛlen don a kana taa fɔ ko mɔgɔw ye ko kuranɛ don a bɛ tan o kuma in bɛ olu kan parce que o ma dalilu ye kuranɛ kɔnɔ o ma ye hadisa kɔnɔ. Karamɔgɔ i ni jɔ. Ni jɔ n'a fɔra ko an fa tiɲɛ ye nin ye ni faden dɔ ye e nin bɔ a la ni e sɔnna o ma o ye jɔn nɔ ye karamɔgɔ. O bɔlen halala. Voilà karamɔgɔ o sira fɛ k'i jaabi kuranna ye kalanya 7 ye donc kira ye min makasi kɛ ala la ko ale mandenw ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ni kunfin denmisɛnnin lafuniw k'o tɛ sɛbɛnni yɛrɛ dɔn k'a ka kuranna lanɔya ale ye yaasa ale bɛ se ka kuranɛ kalan a n'a ka mandenw ala ye kalanya 7 daga a ye donc kuranna min b'anw bolo nin ye aw k'aw miiri kosɛbɛ aw k'aw taasi kosɛbɛ n ko kuranna in kunna dɛ karamɔgɔ ni min filɛ nin ye a bɛ kuma kuranna ni siyansi de kan n'i y'a kalan dɔrɔn baara nɔgɔyara i bolo. Jɔma sini lɔnga kafari don a y'a bɔ a bɔ kuma yɛrɛ ma n yɛrɛ y'a sɔrɔ a tɛ tɛmɛ tile 2 kan donc o sira fɛ kuranna jiginya 4 de nana karamɔgɔ Soromana kɛtɔ ka kuranna dalaminɛ a y'a sɔrɔ kitabu kɔrɔma seere kuranɛ kalancogo 7 o de jiginna o de dagara o bɛɛ baraji kaɲama donc n'i bɛna daraminɛ kɛ i bɛ fɛɛrɛ kɛ k'olu le ɲini o kɔni de b'anw bolo nin ye karamɔgɔ Solomana a ye daraminɛli kɛ ni kitabu n'a bɛ fɔ o ma ko levuru kɔrɔmasere a tafsirulama 19 arabu la i y'a faamu 7 faransikan na n'o ye lɛtɛnkan ye angilɛ kan kelen o ye joli o tɛ 27 ye o 27 dara kuranna kalanya 7 mumɛ kan ale bolo o y'a kɛ ne ye joli ye karamɔgɔ a ma caya sa ni 7 fara 7 kan o ti 14 ye 14 o fara 20 kan kɛ o kɛra joli ye 34 karamɔgɔ Soromana a ye baara kɛ ni kitabu 34 de ye donc o dɔ kuranɛ taradini a ma ta ten dɛ k'a fɔ K'a kuma jigin a kan ten dɔrɔn k'a fɛn dɛ. K'a fɔ ko bisimilahi Ala tɔgɔ la. Donc a m'a kɛ ten quoi. A m'a kɛ ten karamɔgɔ. K'i ka kuma sɔn ji la. E ko ko yala kuranɛ don wa kuranɛ tɛ. Anw kɔni fɛ yen. Kuma kɔrɔ ani kuma yɛrɛ o bɛɛ kaɲama. I y'a faamu. Anw yɛrɛ ka mɔgɔw bɛ to ka kuma dɔ fɔ. O b'a fɔ ko kuma tɛ. A kɔrɔ don. Kuma man di a kɔrɔ de ka di karamɔgɔ. O ye tiɲɛ ye. Donc o sira fɛ sisan. Karamɔgɔ ko a ma ban makitili ma. Donc ni k'i bɛ nin kuranɛ in makiti i jija ka livre 34 kalan k'a dɔn. K'i ta sɛbɛn. N'o ye arabuw ka kuranɛ kalancogo 7 ye. O kalancogo 7. Ani karamɔgɔ ye a ka kuranɛ in kɔrɔ sɛbɛn ni arabu tafsiri 19 ani faransi 7 min ye. 7. Ani angilɛ 1 min ye. Awɔ i b'i jija i k'o ɲini k'o kalan k'i ta sɛbɛn i bɛ sɔrɔ k'ale ta makiti. Tuma fana banna. Karamɔgɔ tuma banna. Aa ayiwa karamɔgɔ. Ayiwa welekan mun b'i bolo. Bon welekan min b'i bolo n bɛ n kunɲɔgɔn funankɛninw wele ani minnu b'an kɔ maa t'a kɛ an ye an yɛrɛ de b'a kɛ an yɛrɛ ye bɛɛ y'a kɛ a yɛrɛ ye o dɔ aw y'aw jija a k'a kɛ aw yɛrɛ ye n'an m'a kɛ mɔgɔ tɛna kɛ anw ye n k'o ye anw ta de ye donc an bɛ bi ta in bila yan k'a da tuma surunyali kan kuma ye kuma de ye a kɔ ta ye a ɲɛ ta ye kuma yɛrɛ de ye kuma ye donc o la an bɛ foli lase nko donko bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase serifukɛ n'a ka denbaya ma ka jabalani walima jiyakan n'a baarakɛla cɛ a n'a muso k'o bɛɛ lajɛlen fo k'o don kiramadonyara ala k'an bɛɛ kɛ nko kanubaga ye ma ka nko wuruki k'a banba kan tɛra dɔ ka da o tingi ni jɔ ye kiraba mamadi ma hali min nana ala la sanba lase an ma kɔnɔnagɛya dafani na ani lasengana bilebele la o la jɔ y'a ma dun ani maa minnu tugura a nɔ kan fo ka taa se wuli dɔw ma ala k'an ye o jamankuru la karamɔgɔ ni jɔ. Awa an bɛ karamɔgɔ Burama kalanso Danbɛlɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na n'o to ɲɛna k'i fo ale ni a dɔgɔkɛ Siriki Danbɛlɛ. N ko karamɔgɔ ni n ko ji mɔgɔ jijalenba an n'an ye tɛnɛnibakaw fana fo tɛnɛniba tɛ tɛnɛniba don an bɛ tɛnɛnibakaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na k'u bɛɛ fo ka sankaw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na n ko karamɔgɔba Adama Butikini Kulubali Ajaga Adama a kuma i ni jɔ o tuma k'i ka kalandenw bɛɛ lajɛlen fo ko sankaw ko nin y'aw ka ko ye bi an bɛ aw bɛɛ fo k'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ k'a fɔ ko nin kɛra walanda 2 ye dɔgɔkun tɛmɛnen ani bi ta in ɲɛfɔliw kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ tuma koronna a bɛɛ lajɛlen na tuma wɛrɛ la ni ala sɔnna ma ani karamɔgɔ Burama kalanso Danbɛlɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka ɲɛfɔliw caman caman kɛ sabu sodɔn yiridɔn mɔgɔ k'i yɛrɛ dɔn o de ɲɔgɔn tɛ nin de kɛra aw ɲɛ ni aw tulo garijɛgɛ ye an bɛ Jakan Sirifula filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ ala ka jɔ sabati aw bɛɛ ye ka wuruki ka banban ka to a ma.